ministre be ka daminɛ min kana économie na kana défense la kana o kuma na fɛn min ye développement sugu o sugu parce que nin bɛna k'a siɲɛ fɔlɔ ye AES bɔlen CEDEAO la an ka ministres ka taa barolasigi kɛ nin ye k'a yira k'a fɔ k'an nin y'an bɔlen CEDEAO la pewu nin y'o baara yɛrɛ fɔlɔfɔlɔ de kɛtɔ ye filanan ye mun ye cadre dɔw bɛ yen olu de bɛ taa ka taa olu définir fɔlɔfɔlɔ ye mun ye o ye secrétariat permanent ye filanan ye mun ye o ye aminanba minnu bɛ an na surtout an ka domaine fɛn tɔgɔ de énergétique ani ni mine n'a ɲɔgɔnnaw parce que bi ani CEDEAO bɛ se ka nɔrɔ ɲɔgɔn na secteur fila de kɔnɔ économie ale ni fɛn min ye mine ale ni énergie ani CEDEAO bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ olu de kɔnɔ parce que partenariat caman b'an ni CEDEAO cɛ o yɔrɔ ninnu de la donc ni ministre ninnu ka tagali bɛ bila minɛn mun kɔnɔ a fɔlɔfɔlɔ ye mun ye ka o baara ninnu lakile parce que bi na n'an ka fɛn fɛn kan même avec nos nouveaux partenaires f'an ka kuma mine ni énergie kan kosɛbɛ kosɛbɛ o mine ni énergie kelen de b'an permet hali ka wari ka création k'olu baaraw bɛɛ boloda ale ni secrétariat exécutif kan ka sigi le secrétariat permanent plutôt min kan ka sigi AES tɔgɔ la o baaraw ka taa o fɛnɛ lakilen kosɛbɛ donc an bɛ se k'a fɔ CEDEAO bɛ sigi ka sommet min ka kɔrɔ nin ye ASI yɛrɛ fɛnɛ ka premier ministre sommet min ni ministre caman taara u bɛɛ bɛ taalen ka taa hakilinanbaw de ta wa maliyɛnw k'u sigi ni décision historique ba dɔ de bɛna bɔ nin kɔnɔ fɛn bɛ tali kɛ fo décision 3 ɲɔgɔn na min bɛna bali bɛɛ la min ni mɔgɔw k'u sigi n'o ye et puis hakilina ɲumanba de don fɛnɛ wa a bɛna kɛ sababu ye ka an ye hakilina min ta décision gɛlɛnw de bɛ taa bɔ a kɔnɔna la donc o siratigɛ la n'an ye jateminɛ kɛ surtout économie sira fɛ BCEAO CEDEAO ye erreur min kɛ an bɛ fɛ k'o de éviter o erreur fɔlɔfɔlɔ ye mun ye n'i ye CEDEAO sigi kun jateminɛ i b'a ye k'a fɔ intégration économique de kun don ka sɔrɔw kɛ kelen ka sɔrɔw la yakubaya mais o intégration taara bɛn faransi ka nafa yɛrɛ défenni ma donc a fɔlɔfɔlɔ ye mun ye n'a ma ɲɛ an bɔr'o la an ka jamanadenw ka haminan fɔlɔfɔlɔ baara bɛna taa boli o kan kosɛbɛ filanan ye mun ye ni mɔgɔ min ye BCEAO ta k'a lajɛ an dun b'a la k'a fɔ an bɛna an ka passeport kɛ kelen ye an bɛna banque centrale kelen de dayɛlɛ o banque centrale de bɛ se n'i y'a mɛn an bɛ wari créer fo ka banque centrale de créer fɔlɔ banque centrale de bɛ wari dilan parce que fo mɔgɔw k'o jateminɛ wari fɛnɛ création ye étape de déjà que an bɔra CEDEAO la an ka wari planchew ni fɛnw hakilina caman tar'o la n'a giriya ko ni fɛn caman tar'o la donc mun de bɛ yen sisan ka taa banque centrale créer banque centrale mun na an ka ressources minnu kan ka consigner an k'an k'olu dɔn i n'a fɔ n'a y'a sɔrɔ coton n'a y'a sɔrɔ sanu n'a y'a sɔrɔ dugujukɔrɔ nafolo minnu bɛ n'olu kan ka consigner k'olu don baara in na o baaraw de fɛnɛ bɛ ka taa boloda o la parce que mɔgɔw ka ɲinɛ yɔrɔ dɔ kɔ n'a fɔra bi na k'an bɛ monnaie unique créer monnaie unique bɛna kɛ cogo di est ce que an bɛna jɛ banque centrale kelen de la wa est ce que banque nationale de bɛna créer minnu n'u banque centrale kelen de bɛna olu bɛɛ ravitailler wa misali ye mun ye i n'a fɔ union européenne bɛ cogo jumɛn ni union européenne na sisan i b'a ye k'a fɔ banque centrale kelen de bɛ union européenne bolo mais o de bɛ pays bɛɛ ka quota bila ka taa pays bɛɛ mago bɛ wari min na i ka jamanaden mago bɛ wari min na o de b'o bila ka taa est ce que an t'a minɛ ko o système ɲɔgɔnna de ye wa bon n'i ye BCEAO ta k'a lajɛ BCEAO bɛ filiba de kɔnɔ parce que depuis BCEAO créera i b'a ye k'a fɔ BCEAO gouverneur bɛ bɔ Côte d'Ivoire de o de y'a kɛ a b'a fɔ ko Alassane est fort Côte d'Ivoire b'a kɛ tan dɔ wɛrɛ tɛ tubabuw y'a dabɔ kama de ka BCEAO créer tout le temps i bɛ taa sɔrɔ BCEAO gouverneur ye ivoirien de o de y'a kɛ décision dɔw bɛ ta n'i mago bɛ wari la i mago bɛ fɛn fɛn na i wulijolen don ka taa i kunbiri Alassane kɔrɔ k'i kunbiri a k'a tɛgɛ da i kun na k'a ta a ka damada ma i ka jamana nafasɔrɔ sira min bɛ yen ani tubabuw b'i kɔ kun min na i b'o wuli walasa parce que ale de ko tubabuw ka porte parole o gɛlɛyaba de bɛ BCEAO kɔnɔna la o de y'a kɛ BCEAO kɔnɔ bi sanction bɛ ta ka da mɔgɔw ka wari bloqué nkalon kan tiɲɛ t'a la dɔwɛrɛ tɛ parce que BCEAO gouverneur tubabuw de kelen bɛ k'a monopole k'a ta k'a mandat ta k'a chose la a fanga pouvoir bɛɛ ta k'a pouvoir délégation de pouvoir di Côte d'Ivoire ma Côte d'Ivoire de bɛ gouverneur sigi donc Alassane yɛrɛ kun y'o gouverneur kɔrɔ de man Alassane yɛrɛ fɔra faille tɔgɔ de don quoi 1985 ou 87 comme ça je ne sais pas a kun bɛ BCEAO gouverneur ya la donc o erreur ɲɔgɔnna tɛ se ka na AES la f'an k'o de erreur de éviter parce que n'a fɔra BCEAO kan ka banque bɛɛ ka wari bila ka taa dɔɔni dɔɔni mais i b'a ye k'a fɔ BCEAO kɔrɔ dɔrɔn de ye banque centrale ye mais banque nationale tɛ tɔ si bolo donc mɔgɔw ka wari bɛ talen bɛ k'u bolo u sago la i b'i ka fɛn dilan Alassane de b'a sago Côte d'Ivoire de b'a sago k'i la bon AES kan quoi AES b'o erreur ɲɔgɔnna de éviter n'a y'a sɔrɔ banque centrale kelen de bɛ créer maintenant an bɛɛ b'an ka banque nationale créer
bɛɛ b'i ka politique économique déterminer yɛrɛ ma mais politique centrale dɔ bɛ yen BCEAO b'i sigi n'olu ye BCEAO de bɛna wariko in fana ta k'a don ba la a kan ka taa sira minnu fɛ min kan ka kɛ fɛn min kan ka consigner parce que an ka consignation cogoya tɛ kelen ye donc o banque minnu baara kan ka kɛ décision ninnu bɛ taa boli nin n'a ɲɔgɔnna hakilina n m'a fɔ nin don dɛ mais nin hakilina baw fana b'a kɔnɔ ani surtout an ka kalanko an ka programme d'éducation ni an ka kalan bɛɛ ta k'a lajɛ k'a daminɛ premier sigili la an dan dɔrɔn k'an ka histoire de fɔ denmisɛnninw ye le royaume Masasi de Karta le royaume de Sékou ta o royaume minnu bɛ kalan an denmisɛnninw bɛ se 9e ma waati min na u bɛ taa Louis XVI kalan masakɛ lankolon tɛmɛnen f'a kunkolo tigɛla nin donc histoire tɛ mɔgɔ minnu na donc an man ka nin kɛ bagi la denmisɛnninw bɛ taa économie américaine de kalan donc AES bɛna jɛ ka programme d'éducation kelen de bɔ an ka jamana nafaw o bɛ dɔn cogo min na ani u bɛ ka programme dɔ bolo da o ye programme ɲumanba de ye Faransi ye tɔɔrɔ ni tɔɲɔ min d'an kan k'a don kalan na Faransi ye sonyali min da an kan k'a don kalan na Faransi ye jigilamisɛnya min d'an kan denmisɛnninw k'a kalan kabini 4e na kabini 5e la kabini fɛn na n'i kɔrɔbayara i ka kɔrɔbaya ka sɔrɔ Faransi ye min k'i la i kana n'i kɔrɔbayara i faw y'a bila yɔrɔ min na i k'a ta ye ale de y'i mɔkɛ faga ale de y'aw ka du bila kɔlɔlɔ la ale de y'a to i fa sara kɔgɔji sanfɛ ale de y'a to aw ka du cira ale de kɛra sababu ye ka Faransi y'a kalan sira bɛɛ fɛ donc o fɛnɛ baaraw o programme d'éducation fɛnɛ o fɛnɛ baaraw bɛ taa kɔnɔna la donc vraiment sigili bɛ taa kɛ nin n'a ɲɔgɔnnaw de ok Boubou depuis sura an bala ka kibaruya dɔ fɛnɛ mɛn k'a jira k'a fɔ ko Sadio colonel Sadio Camara ko ale fɛnɛ ye fɛn dɔ sɔrɔ mɔgɔ yɛrɛ y'an wele ka bɔ fo Dakar ka ɲininkali kɛ ko yalama information ye tiɲɛ ou tiɲɛ tɛ dɔw ko commando dɔw nana Mali la yan ko ka na a faga u ka sigi yalama mɔgɔ minnu bɛ Burkina Sadio Camara b'a la wa ko commando ko cogo di ko commando dɔw nana ko ka Sadio Camara ta ko ka n'a ka exécuter Mali kɔnɔna na yan nɔ yala ko information ko c'est bon tiɲɛ la a mɔla bɛ na ka nin kuma jaabi parce que k'a fɔ ko ministre de la défense ka taa commando dɔw fɛ Mali yɛrɛ bɛ niveau min na ko bi ka tila k'a fɔ ko saya ko ye tiɲɛ o tɛ tiɲɛ wa ne yɛrɛ bolo o jaabi fa tɛ kuma o fɔbaga tɛ lakalatɔ yɛrɛ o jaabibaga de ye naloma ye donc ne bɛ n yɛrɛ bonya nin jaabili yɛrɛ ma quoi mɛ kuma Sadio bɛ réunion kɛyɔrɔ parce que défensive kuma caman bɛ yen Sadio bɛ u ka baara la parce que nin kuma bɛ fɔ maa min yɛrɛ ye i bɛ taa sɔrɔ n'a tɛ dusukun na i tɛ sɔn k'i bɛ segin nin kuma yɛrɛ kan n'a tɛ e yɛrɛ dusukun na e man ka nin fɔ yɛrɛ donc ne yɛrɛ ka bon nin kuma façon jaabili ma franchement n tɛna n da don nin na quoi. Ayiwa an bɛ taa ɲɛfɛ Bagayogo an bɛ taa Côte d'Ivoire an ye interview dɔ mɛn cɛman Hubert Kulubali a kɔni bɔra ka interview dɔ accorder journaliste dɔ ye a ye kuma caman fɔ interview in kɔnɔna na Bouma Ben Diawara n'i ye interview in mɛn i yɛrɛ hakilina ye jumɛn ye cɛman ka nin intervention interview nin bɛ a yira k'a fɔ maliyɛn bɛɛ ka lamɛnni yɔrɔ la quoi maliyɛn bɛɛ n bɛna fɛn min fɔ aw ye bi aw bɛɛ bɛ problème faamu nɔgɔya la c'est vrai que tubabuw ka service de renseignement de bɛ k'an ka ministre ye u ka agent de renseignement de bɛ k'an ka ministre ye tubabuw ka agent de renseignement de bɛ an ka jamana mara i bɛ taa sɔrɔ yɛrɛ kuma dɔw la président dɔw tɛmɛna Mali la yan transition président kun don olu kun ye tubabuw ka service de renseignement élément ye Mali ministre damadɔ kun bɛ yen i kun tɛ kɛ u la baara n'i tɛ faransi ka agent ye Mali yɛrɛ donc Mali cadre politique caman de bɛ yen a b'a ye k'a fɔ u ye jamana janfa parce que i bɛ kuma in yɛrɛ la i bɛ cɛman bɛ ɲininka ko mun na k'a kun ye fɛn min ye Bazoum ka conseiller a b'a fɔ ko non ko teriya de tun b'ale ni ɲɔgɔn cɛ conseil spécial ni teriya ça veut dire quoi i bɛ se ka nin faamu cogo di mɔgɔ b'i teri ka taa i teriya tɛ conseiller la o conseiller ye domaine de ye i bɛ ladiya kɔnɔna la dɔw yɛrɛ tɛ o fɛn min kɛra nord la fɛn min kɛra ka armée fɛn min ye armée sɔrɔ ala kana aw tulo da kan ala kana aw ɲɛ da kan armée binna janfa dɔw kɔnɔ dans son temps Musa ne y'an finna charo tun bɛ jɔ ka char dynamo bɔ a la k'a yira k'a fɔ terroriste ma ko ka taa kan attaquer n'u ko non ko arme lourde bɛ o ko non ko arme lourde ninnu man ɲi o char kelen yɔrɔ min na nana de la ka attaquer ka nana attaquer ka sɔrɔ k'u bɛna don char kɔnɔ o y'a sɔrɔ char tɛ se ka wuli o char dynamo tun bɛ jɔn ka fɛn na o tun bɛ o tuma na sɔrɔsi dɔ fana ka foro la a bɛ ka ji sama ka yɛlɛ ka taa ji kɛ nakɔ kɔrɔ nin ka bɔ hakili ma de a ye taa ɲininkali kɛ bâtiment public minnu bɛ yen bi ni faamaw b'a kɔnɔna la a ye taa dossier ta k'a lajɛ a kɛra jɔn tile la donc cɛman ninnu kan k'u yɛrɛ ɲɛfɔ quoi o de y'a kɛ cɛman a ye kuma dɔ fɔ k'ale t'a ka wari don mercenaire la k'ale t'a ka wari cɛ mercenaire la il a raison mais i b'a fɔ a ye fɛnɛ k'a fɔ fɛnɛ ko i man ka mercenaire fɛnɛ reçoit i man ka mercenaire non kuma de don komi an bɛ ka discours de décortiquer ka taa n'i ko k'i tɛ wari don mercenaire la o ye tiɲɛ mais i man ka dugu wɛrɛ fɛnɛ ka mercenaire reçoit i ka territoire kan marché public dɔ tun bɛ di armée la
tubabu kuma anw yamara ka équipement de san mais armement o bɛ bɔ fan wɛrɛ fɛ ma ni mɔgɔ ma hakili b'a la Mali ka équipement gansan an kun b'o de san mais armement bɔ dugu o équipement marché kun bɛ jɔn bolo o kun bɛ u yɛrɛ denw de bolo BJ nous marché comme boulot. Ils ont fait passer un marché de à peu près à 200 à 300 BJ. 200 à 300 BJ. BJ nous livre là-bas combien de doigts? BJ Bidrou. Au BJ Bidrou fene, au Beketo dit, au BJ Bidrou Mounana, ni Kami attaquera au BJ tombe me fait Kevin Bidrou me fait kana. Au tenade, ni Kami attaquera au BJ Sabata ou la Kapoko ou BJ Mounana Kapoko fait quoi de attaquera Kamon. Ametami. BJ m'a livré folone ni kan attaquera ou be kla ka fo ni mobile ça va attaquera ni mulu ça va jenna ou va ko molu wolom la jenna o mobile nani avec na fo o livre la ka so ma livré ayta armement dossier ta ka laje nunu tisi ça va aka gele jamana maraba ko nu ku nyawa nyala ka ngakuma quoi Mounou intégré là, les 1800 éléments, Mintara Seman Lissi là, n'a moro bédouba quand attaqué. Alors, mais garnison Mbora Kai, ni Gougoumé la stratégie là, ni armée Bina, embuscade Minkono. Oh Bina, embuscade Minkono. Mami information ferrée, terrorisme entre Goumera, Mourdani, Mali frontière là. Moi, mes informations ferrée, terrorisme, il a été intégré en 2015. Nous, nous, terrorisme, tara en armée de Kono. Terrorisme d'eau. Donc, il y a un faux, ou tu sais, comment gestion quand il y a un commando là, fait un bémania, d'autres n'a pas de mais maintenant, il y a une commune qui m'a Mali cadre Tchamaï français, agent de renseignement. Il y a un peu de choses. Je sais que je vais faire un peu de temps, galon, on m'a calenté pour y Aïssa n'est allé tester ça. Tu sais que je vais faire un peu de galon, à des faux diplômes. Ou bien, quand tu inscris en ligne, ou bien court en ligne. Malais kan na mede chama bi si anya korea ka me kala na faransi mais iba ka fo o ko ni o kunye galon kuma di chama bi si ka me kala na faransi ka me kala na yorore a be galon ou beta nous inscrire en ligne kodi be duma ni kodi diruma ou be klaka o kodi ta kodi mo gore de be cour ke o place là Mali ministre jama ko bene la de ni mi en so 100 o mi mbora la mbanye foyi ou bas fort ni quoi du room ou installé en ligne donc niveau tout là ou bien quand on code des morales de mauvais cours qui est ou placé là donc il y a un diplôme sorti c'est très grave non ça c'est très grave maintenant ni comment hein toi vous y a un ministre mon fait ma ben qui nous dit ma flâner mouillé adobo inscrit be gain nous gagnons dobe Amérique dobe France diplôme blanc dobe ko Chinatown à New York ko Chinatown la ville des Chinois il n'y a pas rien tiens papier fou be ça glan ma chambi jo nya kalange la Vegas nya kalange New York a bepta ka faux diplôme glan ou bien no diplôme kanu yere do ministériel ni cadre bayo la kanu yere ke cadre bayo. Donc, ni Français ni Amérique Boro Kalama, quand il a fait, voilà un cadre malien qui n'a pas de bons diplômes, qui n'a pas un vrai diplôme. Français, il dénonce des Français, il recruté tenu. Avant, il m'a bon, faux diplôme de Bibolo. Mais il est beau, donc il est un agent. Donc, il y a des informations de France, ambassadeur, oui, il y a des communiqués, et le gouvernement n'a fait un ça. Le gouvernement qui a tenu, il y a un gouvernement qui a un problème sur la tenue. Chamambé, c'est le double agent. Ou bien France a service de là. Mais où est-ce qu'il y a un mandouille? Ou le malien politicien Chamambé, ou bien France servi à mandouille parce que ou diplôme Chamambé foudi. A Chamambé couille calam que mot calanque. Donc France boira calama, États-Unis boira calama. Américains utilisent pour servir de renseignement élément oui. A donc bien à la négative là. Où est-ce que vous servir? Il vous argument mais allez comment tout là. Tiens, aïta mo chama diplôme vérifié. Tiens que me bi jo kay kalanga ko fe a chia pekalo. Mais on a non, on a partout qu'on a on a partout. Mali peut-être Mali politicien chama be defendo. Ibi unyinga jike finalement u beta e mu yodron worbe botogo jume marché be togo jume. Son est dans kalamba to de bac plus 7 bac plus 8. C'est pour ça que vous m'en faut sur asimi nuna. Ou bora école fin tout est vérifié.
école d'application cours commune et c'est pas kalama école et fin école d'état-major où il y a kalan fin que ces jeunes là a bien vérifié les toi où est ko sugu bɛɛ k'u dɔn o de y'a to an y'an ka rafiki b'u bolo parce que tubabu bɛ a tɛna ka état civil bɛ mɔgɔ bolo a b'i kadiri don yɔrɔ ma k'a lajɛ dɔrɔn k'a fɔ a ye nin kalan kɛ nin yɔrɔ la a bɛ taa ka taa lajɛ ni si c'est vérifié n'a sɔrɔ c'est faux dɔrɔn a bɛ na dɔrɔn a b'a tigi wele ka pression k'a kan sinon u ye école minnu fɔ a ye taa don Google kan a ka école ninnu ta k'a lajɛ a ka école ninnu ka admis ka liste ta sanw na k'u la a t'u si tɔgɔ ten e ma diplôme bɛ Mali la yan kuma bɛɛ yan mɔgɔw ka taa cours d'histoire ta hali fonction publique kɔnɔ taa fonction publique kɔnɔna la cadre baden de bɛ diplôme t'u bolo don min na a ye contrôle physique bolo da la mais i m'a ye k'a fɔ mɔgɔ a ma taa ɲɛ bilen yan a taara ɲɛ ko Mali ye jamana ye 30 milliards de économiser a kɔfɛ masalaya la jamana ye 30 milliards de économiser a kɔfɛ cɛ 100 bɛ Mali fonction publique kɔnɔna la a kɛra a ye taa ta k'a lajɛ diplôme t'a bolo gère o de y'a to conscience tɛ mɔgɔw la mɔgɔw bɛ fanga kɔti parce que u ma kalan u tɛ fɛn dɔn o de y'a kɛ politicien dɔw b'u sigi ka jamana buruja parce que u kɛra cadre ka sɔrɔ n'a man kan i m'a ye bɛɛ bolo ka taa parti dɔ créer hali n'a kɛra mɔgɔ 3 ye parti la dɔw ka parti bɛɛ de o mɔgɔ 3 ye sinon n'i ye politique sara ka la cɛman i bɛɛ kan ka kuma politique la cɛman i bɛɛ man ka kuma o cɛman i bɛɛ man ka kuma politique la o mais n k'ale ye politique sɔrɔ tiɲɛ de fa tun ye président ye ale yɛrɛ tila ka bila o place la ça c'est la monarchie o kan ka démocratie kuma fɔ sɔrɔ suya o kan ka démocratie kuma fɔ sɔrɔ suya et qui idée de cadre tun bɛ cogo di il y avait des avocats il y avait des ingénieurs a ye taa Mali mɔgɔ kalanenba bɛɛ tun bɛ idée de kɔnɔna de la olu tɛ se ka kɛ président ya mais munna u ye nin ta k'a fɔ mɔgɔ min ma koba kɛ idée de yɛrɛ kɔnɔ parce que olu bon ne ko k'u ye démocratie leçon di mɔgɔ ma k'u bɛna démocratie leçon di mɔgɔ ma olu yɛrɛ dun bɛ monarchie de kɔnɔna la tiɲɛ mun ye parti sonsori ta donc ninnu bɛ politique fɔ jɔn ye ou bɛ politique fɔ jɔn ye an ka ni cɛ i b'a dɔn n bɛ fɛn dɔ to yen mais n'a ye interview wɛrɛ kɛ nin sen non n bɛ fɛn dɔ to yen n'a ye jɔnkuna ka jɔnkuna to fanga la min kɛra komi o y'an donné politique domaine kɔnɔ n'a dalen don a la ka bɔ nin sen a la kuma yɔrɔ ne bɔtɔ tɛ Mali kɔnɔ ne tɛ taa yɔrɔ si ne tɛ taa mɔgɔ si ka dugu la cɛ kelen min tɛ voyager ne de don ni ne voyager tɔ ye dɔrɔn fo ne taara Irisi la ou Mali dafɛ jamana ninnu dɔ la Mali kɛrɛfɛ dɔ n'o tɛ a tubabu dugu ninnu fɛn ne tɛ se n'a bɔra nin zen 2012 a bɛɛ ni Ala na ka cɛ min kɛra n b'a fɔ walahi n kala Ala la n'a bɔra nin zen k'a ye sortie wɛrɛ kɛ nin zen an bɛ don débat politique yɛrɛ kɔnɔ parce que n tɛ politique baro ninnu fɛ t'a fɛ mais k'a fɔ k'i bɛ bɔ k'a fɔ k'i bɛ n'i ka jamana fɛn kɛ k'i bɛna fɔ i bɛ mandat fɛn kɔnɔ kuma min fɔra a sɛbɛn k'a fɔ cogo nkalon na public kɛ les faits qu'on t'a reproché fɛn min reproché la a fɔ cogo nkalon don. ok bu voilà. a ko ale ni Bazoum cɛ ko bi de ko mɔgɔw b'a fɔ ko Bazoum bɛ tan ko don tɛmɛnenw na k'ale ni Bazoum delila ko ka kɛlɛ kɛ ko ka Mali lafasa ko o prévu b'ale bolo ko a dɔw yɛrɛ ye accord d'Alger ko o article dɔ bɛ yen k'ale ni Bazoum ye kɛlɛ kɛ ko maliyɛnw kana n'o signé ko n'aw signé ko jamana bɛ tila ko mais ko bi k'a ye Bazoum kɛ mɔgɔ sugu dɔ ye k'ale tɛ o faamu quoi ko mais ko don n'a nataw la k'ale bɛna kuma nin bɛɛ kan. ɔ a ye taa Barkhane ta k'a lajɛ kɛ jɔn ye Barkhane signé Barkhane ka contrat a ye taa lajɛ jɔn de y'a signé a ye jɔn sɔrɔ ministériel mɔgɔ kana taa yɔrɔ jan dɔrɔn i ni Bazoum ye kɛlɛ kɛ don jumɛn a k'a don fɔ dɔrɔn n'a sera k'a don fɔ i k'a fɔ ma a ni Bazoum bɛ kɛlɛ kɛ mun na a ni Bazoum bɛ kɛlɛ kɛ mun na a ni Bazoum bɛɛ bɛ mission kelen de kan ka kɛlɛ pour que nin ministre fɛn filɛ nin bɛɛ imposer i bɛ ka nin ni ministre bɛ non i bɛ ka taa to yɛrɛ ma a bɛ ka ministre ta des ministres limités comme ça wala a t'a ta tu sais que i b'a ka régime tiɲɛna fɛn caman de la tubabu ye pression ka mɔgɔ dɔw d'a ma min t'a fɛla ye c'est pour cela c'était un gouvernement est-ce que b'a kalama gouvernement min kun don gouvernement kun ye namara ye quoi donc i bɛ ka mɔgɔ caman de imposer i bɛ ka kan sinon walahi i bɛ ka kun tɛ caman i bɛ ta Mali politique niveau ka girin cɛba i ma ma mais n'i y'u nalen u bɛ mission wɛrɛ de la mun y'ale ni Bazoum sɔn ɲɔgɔn ma k'ale ni Bazoum kun ye terima ye Bazoum ka kɔrɔ n'ale ye si la bɛrɛ bɛ mun b'ale ni Bazoum se teriya la bɛɛ t'ale terikɛ kɔrɔ dɔn a Badalabugu wa an b'a terikɛ kɔrɔ dɔn ani minnu ye nɔgɔso boli ɲɔgɔn fɛ ani minnu ye baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ mais an b'u dɔn mais n'ale nana ɲɛfɔ k'a fɔ k'ale ni Bazoum kun ye terima ye e ni Ala na k'a kɛ conseiller spécial du président parce que mun do bɛɛ fɛn kelen de exercer lui il fut ministre de la défense o kɔfɛ fɛnɛ tugun il fut maintenant ministre des affaires étrangères fɛn min bɔr'o kɔnɔ o dɔnnen don
a k'a fɔ dɔrɔn ko bɔn ka ne to ministère la ne ye nin de kɛ ne t'a dɔn nin kuma ninnu yɛrɛ ka nɔgɔba ko dɔwɛrɛ yanni k'i jɔ k'a fɔ nin kɛra tan ne fɛn kɛra tan e k'a fɔ ta ko a bɛ ka kuma min fɔ nkalon don ne ye nin de kɛ ale k'o fɔ dɔrɔn mais n'a bɔra tugun dɔrɔn 2012 ne bɛ kuma 2012 fɛn kan ne bɛ kuma o kan a bɛɛ n'ala ni kira cɛ ka jɔnkuna farigalen to min kɛra ne b'a fɔ voilà an ka ko to ta o de ka ɲi. Ah bon non, je pense que Sénégalais a ka fɔ Macky Sall ale tun ye waati min fɔ k'a fɔ ko ka élection kɛ o waati la a tila k'a bɔ a dɔgɔ kɔrɔ wa an tila k'a ye ko a tila ka segin ka bila a nɔ la i bɛ se ka mun fɔ i y'o ye cogo jumɛn. Ne bɛ min f'i ɲɛna c'est maintenant le monde de deux blocs. Diɲɛ tun bɛ occidentaux de bolo OTAN mɔgɔw de bolo sisan n'i ko k'i t'i ka président jugu fɛ dɔrɔn a b'i kunna ko dɔ bɛna don i jigi kɔrɔ ne m'a fɔ e ɲɛna k'a fɔ n ko irisiw bɛ don Sénégal mankan na n m'a biro fɔ yan wa ayi sa ne ko a kana fɛn ne aw bɛ bɔ yan don min na n k'i ma n ko irisiw bɛ don Sénégal mankan na tubabuw y'a ye o faransi y'a ye k'a fɔ e b'a kalama irisi bɛ fɛ ka gɛrɛ ka di Sénégal la faransi y'a ye ko irisi bɛ fɛ ka don Sénégal la. O de y'a kɛ u ye cour constitutionnelle bila ka Macky Sall contraint ka décision in ta sinon Macky Sall bɛ décision ta don min na i b'a sɔrɔ a ye cour constitutionnelle consulté Macky Sall a des conseils juridiques conseil juridique bɛ Macky Sall bolo donc n'i y'a ye Macky Sall n'i y'a ye cour constitutionnelle ye nin décision ta c'est pour que ka élection kɛ a date la parce que Macky Sall t'u ka fɛn bilen donc ils vont tout faire soit u bɛ coup d'état kɛ Macky Sall la yanni élection don cɛ ka militaire dɔ sigi min b'u ka baara kɛ ou bien u bɛ don candidat ninnu ni ɲɔgɔn cɛ k'u fara fara parce que u y'a ye k'a fɔ population bɛ ka soutenir irisiw fɛ irisiw ka élément cɛ anw bɛ fɛn in bɛɛ kalama Macky Sall ye armement laban min san kɔsa in na a y'a san irisiw de bolo Macky Sall ka armement laban Macky Sall ka baara Macky Sall ka bɔ k'a sɔsɔ dɔrɔn à un moment donné Macky Sall voulait prendre contact avec les Russes tubabuw de y'a contrer k'a lajɔ Macky kelen Macky voulait prendre contact avec les Russes trahir la France. Tchè, population wule ngana Macky a compris, les Français ont compris. N'ama frati ni fièn betani Macky wa ni mo reste la min tanga mo ye. Ama wala to yo cour constitutionnel blaka Macky contredit. Élection en avait reporté peut-être une semaine. Élection me ka date là. Février, le 27 février kondo, en avait reporté parce que les 27 les 28 février. Donc au kola mu to bu na wuli sanka don Sénégal ni ñongo chédi. Ka candidat nunu ko ka do sama ka bula ko ka ga kande. Ou ya don fièn nous continuer dron. Est-ce que va kana la population est soutenue par les Russes. Parce que faut le dire qu'on goûte quoi. Ou peut-être il va le dire que la dire qu'on quoi. Nous y mourons mieux faire il sera. Nous y mourons coup ça ou ça. Mais toi vous qu'on le veut pas qu'il faut faire. Il y a donc à force Sénégal va vouloir tout mina. Nous c'est comme Macky la taille les choux vont me ici. Donc ils ont tout fait. Ou bien ils vont respecter la démocratie. Ou bien les gens à date là. Mais on va que tout va ni mangame élection. Ici il vient mangame avec la boîte élection. Parce que ni français ma candidat soro. Ni candidat il sont français boulot. Opposition candidat tan wora nous ma sont français boulot. Français là quand on débarrasse pour faire. Parce que na Sénégal ne corps perdu c'est fini. Mais à femme ni ka ko ni ko me tourne là-bas et bini ni ndum bina ka ke Mali tanyo ka ke Niger tanyo est-ce que ba ka mbolo bo ko ina donc aya to anga sigi ordre constitutionnel kono andola ni ko constitutionnel ka rikati ta kala je anya beyo muna ko constitutionnel ma kuma Macky be kota domina pourquoi pour constitutionnel ma boka kuma Macky fait pour dire que pour constitutionnel a été saisi d'abord pourquoi ma boka kuma pour constitutionnel fait un soit maintenant il veut constitutionnel pour constitutionnel pour constitutionnel va ressaisi. Moi, autour de Cour mais il y a aussi parce qu'ils discutaient avec la France. Ils ont compris que la population est soutenue par la Russie. Dans 3 ans, on a Macky Takaboui. On a passé ici, drapeau comme plein d'état, une fois que ici là. Donc il y a un coach à toi. Tu es riche, quoi, tu sais que nous qui avons besoin de la parce que nous, c'est un grand enfant chouchou, ni tant fait de mon fait. C'est l'Afrique qui a beaucoup de quoi, Bakalama, Bédéba, Nofepi. Ben, il y a un barca douane là. C'est que la transition c'est l'éveil de conscience. Les générations c'est purement générationnel. Ça veut dire que si tu as imposer mon c'est là qu'on banade quoi. Ah, vous est-ce que les Français qui ont Afrique de l'Ouest mais Afrique de l'Ouest il va remettre la magalin fina quoi. Il faut oublier qu'on a quoi. Français ou Minke, il y a Français qui fait Macron Gata parce que les Français veulent que Macron Gata parce que 2024 il y a ça. Les politiques dans le français ça Macron c'est la décision faut ça. Français aurait de Macron échouera quoi. Mais qu'est-ce qu'il faut? Le président d'abord est maintenu. Et à la fin de l'année, Ouattara, ni Macky Sall, ni Fenn, ni maintenu, ni Macron, ni politique pour l'Afrique. Est-ce que France n'a que aussi faire la badi? Carrément, dia.
non i bɛna ɲɛfɔ ye faransi bɛ tila ka kɛ ko i bɛ tila faransi bɛ tila ka dunu ta ka bala ta ka tɛgɛrɛ fɔ daminɛ RFI ninnu bɛ ka langage bɛɛ falen parce que ils ont échoué i b'a fɔ Macron ka politique échoué a ye faransi chuté mais faransi a bɛna ale de bɔ olu tɛ coup d'État dɔn président a bɛ bɔ yen cogo di u b'a to yen a komi a bɛna taa dans un an dans 2 ans peut-être donc 1 an kɔnɔ élection na fanga bɛna bonya faransi kɔnɔ donc u bɛna ko sugu bɛɛ kɛ sisan ka na ni président ye min bɛna kɛ sababu ye ka nkalon ta ka da Macron ni fɛn ninnu na ka na ni fɛn kuraw ye o de y'a to birisi bɛ ka fan bɛɛ minɛ u ɲɛ donc Macky Sall ta yen u b'a dɔn dɛ Macky Sall b'a dɔn fiɲɛ k'a fɔ ko irisiw de tun bɛ ka population soutenir parce que Macky Sall yɛrɛ tun y'i den ka sanni kɛ irisi la bolo Macky Sall ye minɛ laban minnu san les 12 millions d'euros la a y'a ɲininka a y'a san yɔrɔ min na. Ok bu an bɛ taa Côte d'Ivoire i terikɛ y'i report n'o ye Ado ye a ko a b'a ye souvent journaliste caman bɛ yen k'u bɛ to k'u k'ale critiquer k'u ka continuer critiquer fɛnɛ ko ale bɛ ka avancer k'i ma ye sisan ko Côte d'Ivoire yɛrɛ bɔra ko ka Coupe d'Afrique ta yala i bɛ to ka conseil min di ani ka Ado jogo min f'a ye est ce que an t'a bisigi k'a fɔ k'a b'i ka vidéo ninnu lamɛn bilen. non Ado ninnu ça fait même kuma kelen fina quoi FMI ni Banque mondiale ninnu filɛ nin ye ni mɔgɔ y'a kɔnɔ dɔrɔn tubabu ka pion don c'est Ado mɛnna a bɛ tubabu baara la ça fait farafin tin tɛ Ado la wa farafinna t'a kun na a wɔdɔ to i m'a ye tellement que faransiya ye CFA ko bɛ ka ban parce que ECO bɛna créer BCEAO bɛna taa CEDEAO bɛna taa ECO la quoi n b'a dɔn n'i b'o kalama o bɛna taa ECO la peut-être mois d'avril wagati ninnu donc u bɛ ka mun kɛ pour que CFA ka wari tɔ min bɛ yen u bɛ k'a bɛɛ ta ka di Ado ma hali sadi in bɛɛ kun y'o de ye u bɛ ka CFA juru ta dɔrɔn k'a don wari tɔnin min bɛ yen i m'a ye Ado yɛrɛ bɛ san 2 sara a bɛ ka kalo 2 sara sa salaire la a ka masi mais a ka salaire ale ka masi CFA yɛrɛ papier kuntan in bɛɛ b'ale de fɛ yen bon i miiri k'a lajɛ jamana kelen min bɛ monnaie e seba kalama union monétaire la CEDEAO dugu damadɔ dɔrɔn de don diɲɛ kɔnɔ o dugu wolonwula a tɛ tɛmɛ 7% diɲɛ bɛɛ bɔra o la quoi diɲɛ bɛɛ ka wari n'a ka fɛn b'a yɛrɛ bolo de mais dugu kelen min bɛ wari monnaie kan hali bi CEDEAO dugunin dɔrɔn de don donc Macky même Ado yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ la faransi yɛrɛ y'a dɔn CFA ko banna o de CFA dun jɔn bɛ se k'a juru ta dugu bɛɛ bɛ ka bɔ nɔgɔ la ni Côte d'Ivoire kelen tɛ o de y'a to u bɛ k'a juru bɛɛ don Côte d'Ivoire la balontan sira siraba sira fɛ donc yanni CFA ka tiɲɛ ten u bɛ k'a bɛɛ di Ado ma Ado bɛ ka salaire kɛ 2 san a bɛ ka kalo 2 de sara mɔgɔw ye e sigi k'a lajɛ hali o tɛ dɛ Ado bɛ k'ale miliyɔn fu ta k'u siri mɔgɔw kan mais wari CFA banna de o donc n'a banna la France de perdre la o France b'a ta la dɔrɔn k'a di bon dɔ bɛ se ka nin juru ta bi Ado de 30 000 milliards de dette extérieure n'o ye o ye Côte d'Ivoire de donc hali san 100 a se k'i yɛrɛ bɔ France bolo France bɛ ka CFA tɔnin ta k'a bɛɛ di Ado ma parce que CFA ko banna Mali bɛna bɔ a la BCEAO yɛrɛ fana bɛna bɔ a la u bɛna taa ECO la donc c'est ça. Ok.